Malien bela jeli anga fuli be bey cheni muso demsen ni mogoroba imana ke yoro ini nyangma ka dai sigi yoro kan bi wulaina amo nyogoro tuni femie ina koy Institut National des Arts ambe aw nyogoro bi kana kuma ode kan tuni andu suma kasilimba kuma mna ambora kalama ka foko ina bina firi nan wula kan jo sigida manyenemaw mali manyumaw mali structure nyenema munum be ni mali ga siniya sigi jorobula mo be ni ina kanum bila mali ga patrimoine no préservation yo enganiay ambe wula en farla nyonga ka démarche chamanke pour que information comme me ina ko la ka se ga bo kalama ala ya ke ambora kalama anya ye ka foko ina mi me anno ni modo ku nindale mbaka ku veka ina inta ko ka kutai ko ka chi ko ka ke suwe ka goldom blaga ta yoro wore na an wula ka keleke ala bargala an ganga do mo ga mali kono mo ni be mali ka patrimoine fait mo ni mali ka yoro koro munum be ulu préserver li keri ma kanue an wajibi an dona fen ga ta kuma fo mo be ko ma ko tinyela kam mankan katibe o ko fe maintenant an sera sentema ani jawre ga bureau sigira ka kuma an sera ministère des finances anu lu sigira ka kuma an sera ministère de la culture en son temps anu lu sigira ka kuma ordre des architectes du Mali anu lu sigira ka kuma organisation pour la préservation des patrimoines du Mali anu lu sigira ka kuma bedda bena munkan ko mami ni inni ndale me inaka kibe goldon yelma ko ka ina taka kita ka chi ko ite mo nyinmay wa e place manga sororo chini kasote parce que beka feminke c'est un délit, c'est un crime. Donc wuli ka jo ko na la menna na yera ka ko nyala mo nu meka ni ko in défend ka ina défend structure mi dans quelques années akanga 100 km fêté ko mo mda ka ni ninda ko sasa ka ta yoro do jo ko fe kibta goldon yelma ka tay ka so yoro ma feri ma foyi yera ka bembembe ni ka yuru kama kibna ina taka chi ko ti kan ta kaso de la donc weli ga jo senfe ayira lana ka foko chami ngunindale me ina kan kam na kana yoro yin taku ka katai ka borama ko yoro yin tora anola yoro tora anola chodi o lemunu mu unola obeto unola ina structure mimbe ina structure tseka chi donc obeto anola ame balemuna kuma na ni information dira ama ukla kana ni information do la kulungulu pour que l'opinion nationale lasse nogo moi mbe nous be combat patriotique la pour que ça ina sauver kulu lasse nogo ambe balmuna atigla mo kelen tuguni awula ki jo apmega min laini albi avec la bara absega ina sura très gono tuum na kaka sagoy anu ye mume ina ere kama sanere ama fera maire mais depuis régime koromi mbe no ibiga ka régime mado lani mo mbe qui était de mèche avec le régime o wati lutu hakla ko mali utai fen be nu ba fe ko ke mali ngona no ka bebe be olu do de taraka nu